أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم عليهم ولا الضالين آمين. Naam. Iye chimindo fieve amenao Joni kata Joni vei. Mohamed Ba kiko kimika mishi e kwale mindi kemo ye kim ngiko kimai mishi danasrala e o mako zeninda era bolo de bo jurudima amaba kwati machi mishi dira mi makana kwati machi e o toza ndato iye sisan ngoni yere fa mishi dirima kika na dia ko gele abani itara ni mishi ka so ka mishi kandige kene wele ko ngana nga sugo mine mo yi tadi o zeni ngo oye tai ai mishi mindira oye tai e ko tasa e ko sugo du ako mishi juru zeni mishi bina dinna ma bito fa ka so ko na kana nga sugo mine ako ne ngi go ta o zeni ako mishi juru yere de are bolo de ba de obinye no ko ngara ano fana kibaru me Josi Sedou biye juma ye biye lahoro madonye ala batu ala nyini kuna na made ni jina ni meleke ni wurdane ala manda foi kama uko Josi Sedou anga ala don anga ala nyini anga ndama kasha ala la Josi Sedou ka don anga shun anga sali Josi Sedou ka don debe ka sababu ye gela mimba anga ambi fe minu nyini Josi Sedou ka don ambi hami fe minna ambi sera fe minye Allahu taala bi do anoche Josi Sedou jangwa ambi kalomina minye sangura o kalo folo minye aywa silamɛw ka sangura kalo folo ini juma folo usaz bare ya fanye akoni ngalo nye kalo barkama ye ni nye kalo dawlama bay kalo mi ni ye fonfo nyina ala bolo akatipi joni sodi ka don shun sarakati bo ala nye siranya sali wurdi o debi ke sababu ya nga gira subhanahu wa ta'ala la joni sodi ka don ala ti donga ba ala ati donga ba ti do Jean Sedou Nyafiye ngo subhanahu wa ta'ala mi nye gien du kolo sanfɛ kulu batan ani kulu shegi Jean Sedou ka don o kulu de bi giena nka kulu minnu dɔnna kosɛbɛ kulu duru ngima ngo zaba kulu hazu kulu safa kulu marwa kulu ani tursina kulu belebele tursina kulu Jean Sedou ka don subhanahu wa ta'ala n'a ka jɔni dɔ kun bi kuma kulu in na da ani da Nabila Musa Musa ni ala kumana Jean Sedou min ye Nabila Musa ya kabakora Moïse adamana adabali bana aye ala nyininga ako ala ala e min ye ne da e min ye buna hanamadon da ka ange cidon ye ka anji min ye buna hanamadon ma ku ka sabali u ka shu ka sali u ka siraye ala nye e ala dun ba do kabini muda ni ye karisa da ni desira nye ni dina ndeli ni dina shu ni desali e ala yo don ka kila ko lu da muna aske e ka kila ka unge chiba e ka njuba ku ka sira ya ala nye ala ye ninga muna ala ko Musa akunyi ka kuma ime Nabila Musa ne ka kuma ime akota ta seneke ta nyoda ika kabada ika ma nyoda ika don ni yolu da kuma mi ibina nyefo nyi Nabila Musa samia sele ataro ke dugukolo la ika don nyo ani ma nyo falena Jean Sedou ka do nana fo ala ye ako ala ika do ko nga nyo ni fe menu da dani fa u falena u mona ala nyinga aku yu tiga wa akonya nyu tiga aku betige akonya betige akwa benyana wa ala ko Musa ko alama ako kono e dodu e ka do jara do tiena do bina dugolo yere do dun ala ko Musa ako yalma e ya don do bi tien kono bi do dun e dun yo bedamuna Musa ko ala ne kun da don ala ko abi tende o ne be haramadon da domi afon fo bi na giena abebe sujudi bi abebe afko la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah ala ibina ne dambi sirinyam bi baton bi shumbi sali nu bi na giena u bebe ni fo u be kale kayini o ne ra kun da don Jean Sedou m'a fait ka mi vie ala ka fasabandia docteur ana ala ka donia ana ala ka kodon ana ala ka famiyali ni nya buna ku da atei
sabula ala kɔne don nin bɛɛ ɲɛ jɔnni soda an b'a ɲinɛ o ala de fɛ D'accord. ala min A kelen. n'a ye anw da Wayidu. anw ka nin jamana min ni mali don n'a y'an garijɛgɛ a la Ami. a ka mali kisi Ami. a ka mali tanga Ami. jɔnni soda ko dama min dalen bɛ ka anw sɛgɛrɛ Ɔhɔ. ala ka don an n'a Ami. cɛ Ami. an b'o ɲini subahana wa taala fɛ Ami. ala min kelen Ami. min ye mahamadu rasulullah da Ɔhɔ. min ye kira fɔlɔ ni kira laban ye Ɔhɔ. ka kuranɛ d'a ma Ɔhɔ. an b'a ɲini ala fɛ Ami. kurisiw Ami. a k'a k'u barika kama Ami. maga ni madina Ami. a k'a k'u barika kama Ami. alkuranɛ lazim a k'a k'u barika kama Jabbar. jɔnni soda an ka jamana ka kisi Ami. a ka tanga Ami. an ka jamana den min bi jamana kɔnɔ Kɔnɔ. min bi jamana kɔ Kɔ kan kan. hami bɛ min na Ɔhɔ. gɛlɛya bɛ min na Ɔhɔ. bana bɛ min na Ɔhɔ. jɔnni soda ala de b'a ta yɔrɔ Ami. dɔn o Ami. ala kelen de bɛ se Ami. k'a ta Ami. ka bɔ an bɛɛ ka kelen kelen Wallahi. ya allah ya allah ya allah wa an bɛ kalo min na Ɔhɔ. baara y'a fɔ an ye nin y'a waati ye Est-ce que- gɛlɛya fɛn o fɛn b'i la hami fɛn o fɛn b'i la Ɔhɔ. san ɲɛni Ɔhɔ. jɔnni soda i k'a dɔn nin y'a nin ɲini waati waati don ye jaga bɔ kuma ye sisan fɛnɛ ye dɛ waritigiw ni san yɛlɛmana ka 1,600,000 t'i bolo k'i kan ka jaga bɔ dɛ 1,000,000 jaga ko ye 6,000 de ye baara y'o fɔ ya o e ɲinɛna a y'o fɔ est ce que telefɔni na baara ye 6,000 de fɔ han miliyɔn kelen jɛgɛ mana kɛ 6,000 o ka ca dɛ dɔɔni bɛ kun n'i ye yen na dɔɔni bɛ ka kɔntu la n'o tɛ ni maa min na den ma hali n'a kɛra 60,000 ye o man diya e ɲɛna i ɲɛ b'a la Ɔ. n ko dɔw ka jaga jamana in kɔnɔ Ɔ. miliyɔn kɛmɛ 6 miliyɔn kɛmɛ 8 Oui. ça veut dire que ils ont combien de millions o y'i ka sira ye wa ala o miliyari y'i ka sira ye wa ne ko Ɔ. anw ni ninnu bɛɛ bɛ ala kelen na an bɛɛ bɛ ma kelen na an bɛɛ bɛ ala kelen na. ala kelen de y'an Ala bɛɛ kelen, da wallahi. ala de ka ɲi ala ka ɲi ala ka ɲi est-ce que ya allah Ya Allah. ya allah ya allah Ya Allah. ya allah Ya Allah. hɛrɛ k'an ye Ami. se k'an ye Ami. san wɛrɛ an Ami. yuruw ka jaga bɔ miliyɔn kɛmɛ 6 miliyɔn kɛmɛ 4 Ami. wallahi sedu wallahi ɲɛngale ala la a se bɛ ala ye o ye tiɲɛ san wɛrɛ Ɔ. e yɛrɛ ka miliyɔn kɛmɛ 6 miliyɔn kɛmɛ 4 kɛ jaga ye ne ka miliyɔn a se bɛ ala ye ne k'o jaga bɔ wa wallahi a se bɛ ala ye ne ka sɛgɛ ka jugu cogo min yanni san wɛrɛ cɛ n ko a se de bɛ ala ye an t'a kɛ yanni san 5 ye san wɛrɛ ka teli koyi ala de ye masa ye Ɔhɔ. sini sɔgɔma ka kow yɛlɛma Aha. k'a bɛɛ yɛlɛma k'a ɲɛ k'a k'i sago ye o se bɛ ala kelen de ye su ko ni dugujɛ cɛ bilahi lazi ala k'a kɛ kul fa ya kul ala k'a kɛ ni ala y'a kɛ n b'i layidu d'i ma i ka mobili nin n b'a kalo o kalo n n bi essence 1000 k'i kun ne kɛra fukɔrɔ dangaden ye ala k'o kɛ a kana kɛ ne ye a bi k'an ye ɲɔgɔn fɛ de ne ka e ka maa sigi n ko n b'i sɔn n tɛ ala ka k'an ye ɲɔgɔn fɛ e m'a dɔn e ka dugawu man ɲi جوزي دوبك تيكورتا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا هو الله لا شريك له الحمد لله فاتحة الحمد لله رب العالمين دابا تنقرا Nam. Alislamew ka bɛɛ don o ye Ashura su ye dimanche don do Inshallah. ka dugu jɛ ntɛnɛn na baara ye o fɔ an ye Ayiwa. Dugabugu fɛn min ye kɛnɛ ye a bɛ ɲɛnamaya dankɔrɔba ni o ye Mohamed Silamagan Jara ye a Sheikh Mohamed Ba Jara a kɛlen bɛ ka alisimɛ bɛɛ lajɛlen wele kari don k'a dugu jɛ ntɛnɛn na o ye Ashura su ye dugawu bi kɛ jamana ye kuranɛ kalan bi kɛ ani tafsiri camanba den de bolodalen bɛ bɛɛ lajɛlen welelen bɛ kɛnɛ kan Inshallah. jamana tɔgɔ la A ka cidenw Ɔhɔ. a bɛ maa minnu jɛ a k'u woloma Ɔhɔ. n'o tɛ ciw tɛ se a k'a ka cidenw woloma kilaseli don wa non pas de, ne t'o dɔn ne bɛ tiɲɛ de fɔ ɛ ci selen tɛ nin ye wa a ma Mini. ci fɔ o ma se wa k'a ye alisimɛw wele ne kan t'o ci ma o. dimanche a ye misi min di k'i ka n'a di ne ma misi in ma se ne ma e bɛ bile de ne me pousse pas à dire ce que tu veux pas a ma entendre ban wa Ayiwa. n ko a ko i ka taa a ka misi juru d'i ma i bɛ mun wɛrɛ kɔ ayiwa basi ni o ko ne ka n se mun a la a ko ne ka n se mun a la n y'a mɛn o tuma i bolo don Jɔsi Zɛdu Ah. an b'a da Solomani Kumare tulo kan Solomani Kumare. min ye ayiwa kamiyɔnba bolilaw ka ayiwa ɲɛma Sinakɔr. min na Sinakɔr Mali Ɔhɔ. a ɲɛmaaba n'a tulo b'an gana Ɔhɔ. nimero minnu dilen don a ma a bɛ se ka kunnafoni lase K'a k'an wele. sukaro ni malo dɛsɛlen don jaaja kun de b'a la ɔhɔ
Jɔnti Seydou ne bɛ n pan mɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a boli ko siɲɛ 600 Jɔnti Seydou min ye a wulikajɔ ani cɛsiri ye Jɔnti Seydou n'a man jan don i k'a dɔn ko kɔrɔw dɔ bɛ yen laada kɔrɔ dɔw bɛ yen Jɔnti Seydou i k'a dɔn olu ni kɛli man kan bilen ni diɲɛ yɛlɛmana Alahu Taala yɛrɛ ko k'an ka yɛlɛma jɔnya ko Jɔnti Seydou i k'a dɔn nin kuma in bɛ taa ka segin la faamaw da dennen don jamana maa ɲɛnamaw da dennen don Jɔnti Seydou a bɛ ni ka sigi tiɲɛ a bɛ ni ka gɛlɛya don hadamadenya na maa minnu wolola ɲɔgɔn kan ka mɔ ɲɔgɔn kan san 200 san 400 a bɛ ni k'u ka sigi koya a bɛ ni ka dugu yɛrɛ koya Jɔnti Seydou nin jɔnɲɔgɔnko kuma in a tabalen gosira a bɛ waati jan bɔ min kɔni ye ayiwa jamana kɔnɔfɛla ye n'o ye arabu kunda ani burudamɛ kunda Jɔnti Seydou k'a dɔn a ka jugu ye kayikaw fɛ yen min ye marakaw ni ɲɔgɔn cɛ ye a ka jugu yen fana fo k'a fɔ k'a to ten sabula kɔsɛ in na hakilina kura minnu donna jɔnyako kuma in na wulikajɔ kura minnu bara ka k'a kɔnɔ maanifin kun tɛ ɲɔgɔn dɔrɔ walima ka ɲɔgɔn bugɔ walima ka taa se ni yɛrɛ bɔli ma ni kɔsɛ in na tɛ Jɔnti Seydou i k'a dɔn kunnafoni dibaliya ani ko faamubaliya ani ko yɛrɛ kɛcogo Jɔnti Seydou maa sugu bɛɛ lajɛlen nin don na dɔw ta ye an ka jamana yɛrɛ ani an wolola ka laada minnu dɔn an fɛ a ka to ten dɔw ta kɔni ye wulikajɔ kura ye sabula olu a na kɛ olu ɲɛ bɛ ko wɛrɛ la kɔnɔ kabini san 1905 Jɔnti Seydou k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ diɲɛsen na ni jamana bɛɛ lajɛlen la bɛn kɛra kan ni ka sɛbɛnfura bɔ tubabu sariyaw la Jɔnti Seydou k'a dɔn min ye diyagoya ko ani ayiwa siya dɔ ka fisaya dɔ ye o dabilala o k'o de ma esclavage Jɔnti Seydou n'i y'o ta k'o lajɛ o tarikuw lajɛ i b'a ye k'a fɔ kabini awa bamananfanga tile min ye Segu ye Jɔnti Seydou i b'a ye k'a fɔ nin ko ninnu bɔra yen Bitɔn Mamadi tile la sabula o don jɔnya tun bɛ sɔrɔ kɛlɛ la ni ayiwa kɛlɛ wulila ni sebaa ye se sɔrɔ Jɔnti Seydou k'a dɔn a bɛ maanifin siri kekew ka na n'o ye a ka jamana na e bɛ kɛ jɔn ye i bɛ diyagoya baara kɛ Jɔnti Seydou i bɛ nisɔngɔ sara Jɔnti Seydou k'a dɔn fɛn o fɛn ka di matigi ye i b'o kɛ diyagoya de y'o ye sabula i minɛna kɛlɛ la muguti ci bilen kɛlɛ tɛ yen Jɔnti Seydou ni maa min ye ayiwa américain dɔ bɛ yen min n'a ye sini man bɔ Jɔnti Seydou cɛ o cɛ siɲɛ fɔlɔ ka nin filimu in lajɛ i dusu bɛ kasi i k'a dɔn i miiri bɛ caya n'o ye Kunta Kinte ni hakili b'o la Jɔnti Seydou o sinima jɔnya kɛnɛkan jaraki jɔnya i k'a dɔn a ko cɛjuguba a bɛ maanifin hakili jigin o fana na sɛbɛnnikɛla ko diɲɛ laban in na silamɛya nana yɛlɛmaw nana ɲɛtaw sabatira Jɔnti Seydou k'a dɔn maa bɛ se k'a fɔ bilen ko o jɔnya kɛwale bɛ senna bilen wa sɛbɛnnikɛla ko a dun kelen bɛ yen koyi wa yɔrɔ dɔ ta yɛrɛ bɛ a ka jugu a ko kɔsɛ in na min ye kayikaw fɛ yen Jɔnti Seydou i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ni jateminɛ y'a jira k'a fɔ min kɔni ye awa kabilaw ye olu ka gɛlɛya damadɔ nana wuli Jɔnti Seydou a fanga bonyana kosɛbɛ fo maa dɔ n'i tora a la a ko min ye dugu yɛrɛ mumɛ ye dugu ka ci walima maa caman ka bɔ dugu la nin jɔnya ko kuma in a gɛlɛya barika bonyana fo ka taa fɔ a to ten Jɔnti Seydou k'a dɔn o kuma ni jamana faamaw sigilen bɛ k'u bolo don so kan n'u ma wuli ka jɔ kɛ Jɔnti Seydou k'a dɔn a ka gɛlɛn a ko kɔsa in na kɛwale dɔ kɛra musokɔrɔba dɔ bɛ yen Jɔnti Seydou k'a dɔn k'a bugɔ fo ka taa fa Jɔnti Seydou k'a dɔn u ma da u ma i k'a dɔn min ye farikolo yɛrɛ ye ni k'a tigɛ min ye nin musokɔrɔba ye min don a ko Lani Modi jekalo tile 30 tɛmɛnen na Jɔnti Seydou k'a dɔn bɔtara k'a su kan dugu min n'u k'a ma ko Jogo Sidibe muso tɔgɔ de ye Jogo Sidibe dugu in de ye Lani Modi ye Jɔnti Seydou sɛbɛnnikɛla ko nin ko minnu kɛra yalima jɔnya ko de don wa dɔw y'a jira k'a fɔ muso in kɔni y'i damakasi de kɛ jɔnya kɛwale minnu b'a la ani juguya minnu b'a kɔnɔ a y'o kuma in de sɛbɛkɔrɔ fɔ o kɔni ma bɛn dɔw ma olu taara ni kɛnɛ karaba nka sariya ani sɛgɛsɛgɛli de b'a to k'a dɔn i k'a dɔn muso in fa kun ye min ye joni y'a fa a ko nin bɛɛ k'i bɔ a la Jɔnti Seydou i k'a dɔn kɛwale in barika bonyana sabula a juru bɛ maa fila bolo minnu ko n t'a fɛ a ka dabila minnu ko i k'a dɔn ne yɛrɛ
yɛrɛ b'a kɛlɛ kɛ sabula ne na wari sɔrɔ a la walima na to a sɔrɔ a la jɔnni sodi k'a dɔn a ko kɔni i k'a dɔn a tilalen don nka min kɔni jɛlen don jamana silamɛ tɔn silamɛ ɲɛmaw jɔnni sodi k'a dɔn ɲamakalaw ka tɔn olu de bɛ se ka wuli ka jɔ boloda sabula nin ye laada kɔrɔ ye jɔnni sodi ni laada bɛna ni tiɲɛni ye walima n'a bɛna ni gɛlɛya wɛrɛ ye a k'an ka don bɛrɛ la ni ka ɲɛfɔli kɛ walima a ka dabila jɔnni sodi nin bɛɛ lajɛlen sigi ka fɔ de ye a bɛ se ka kɛ sababu ye n'an sigira ka kuma ka danjɛw don walima nin kan ka kɛ nin man ka kɛ jɔnni sodi ni bɛn kɛra o ka hadamadenya bɛ dilan o cogo la n'o tɛ i wolola dugu min na san 100 i fa wolola yen i mɔkɛ wolola yen i bɛnbakɛw wolola yen jɔnni sodi n'a fɔra ko don kelen da kelen dugu i ka gɛn walima i ka bɔ yen k'i ye hɔrɔn ye walima i ye jɔn ye jɔnni sodi k'a dɔn a ka ko nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan Sinakɔr b'an kɔ Sinakɔr Suleman ni Kumare Solo salamu aleykum aleykum salam Kumare Solo an ye kibaruya mɛn i k'a dɔn jamana falen don a kunnafoni na sukaro dɛsɛlen bɛ sukaro ntɛɲɛ tɛ sukaro bɛ camion kɔnɔ a caman Sikaso Mali donda fɛn o fɛn bɛ yen Sikaso ni Kayi dondaw la ko mobiliw jɔjɔlen don ɲɔgɔn kan sukaro b'a kɔnɔ commerçants dɛsɛlen don ka sukaro don dugu la k'a gɛlɛya ye kun ye aw chauffeur ye mun na kun ye min ye i b'a dɔn waati tɛmɛlenw kɔnɔna na an tun ye fɛn dɔ fɔ transition yɛrɛ ye gouvernement ye min ye tracasserie routière kow ye an y'a ye k'a fɔ ko kɔlɔlɔ dɔw b'an sɔrɔ poste de contrôle ninnu na an natɔ fo a laban bɛ taa kɛ gilekibɔ ni mankanw ye donc an tun y'a fɔ ko ka lajɛ u ka modalité de contrôle dɔw fɔ an ɲɛna n'o bɛ se ka a kɛ n'an contrôle la depuis n'an ye cahier contrôle quoi an bɛna fɔ Bamakɔ yan cahier bɛ contrôle donda la yan bɛ don pour que an ka kisi ɲɔgɔnw ma o ka barème dɔ u ka barème réviser ka barème togoya kɔnɔna fɔ chauffeur ye parce que surafɛn ko bɛ ɲini ka na ko bɛɛ tiɲɛ o donna Zantigila poste la an ka chauffeur dɔ bɛ yen a taara Tuguna chauffeur a taara doni jigi Kucala a segitɔ a taara Ngɛrɛ jigin a segitɔ ko a donna poste kɔnɔ ko polisikɛw ko k'a ka 1000 sara a ko 1000 t'ale bolo 200 b'ale bolo polisikɛw ka taa mobili contrôler gendarmerie min bɛ kɛnɛ ma ko non ko suko la kojugu ale tɛ se ka taa mobili contrôler mais polisikɛ yɛrɛ taara contrôler a nana ko infraction bɛ cɛ la ko ka 1700 sara cɛ ko ne dontɔ ne taara doni jigin wari tɛ ne kun o kɛlen min kɛ cɛ si la i b'a dɔn sogo kɔni kumule kɔgɔla Bamakɔ siga t'o la dugu jɛlen chauffeur de dimine téléphone ta sisan ko ko ka nin tɔɲɔ sugu nin to jamana kɔnɔ est ce que k'aw to nin mɔgɔ tɔɲɔ sugu na est ce que jamana in bɛ taa ɲɛ wa o gendarmerie téléphone ye téléphone minɛla k'o to di polisikɛ ma polisikɛ fana y'o lamɛn o ye cɛ minɛ ka taa n'a ye Fana o kɛra cɛ datugukun ye ni ko an tɛ jate an ye fɛn bɛɛ kɛ coronavirus wulila Mali kɔnɔ an ma jɔ Maliyɛn bɛɛ ka baara changé la fɔ anw mun dila anw ma embargo min kɔnɔ an ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ ye mais n'a fana fɔra ko an ko ka baara kɛ cogo ɲuman na bɛɛ ka lafiya o fana tɛ kɛ ko parce que ka kun bɛ surafɛn ko ye an fana n'an ye filɛni kɛlɛma mana gosi ɲɔgɔn na bi porteur de b'a kɛ i n'a fɔ anw tɛ maliden yɛrɛ i b'a fɔ sisan an bɛ ɲininkali de kɛ yala olu ka kɛ ni takun ye anw bugɔli de ye wa bon an tɛna jɛn n'o de ye bilen o de kosɔn an ye baara bila an ka ni cɛ min minɛlen filɛ o bɛ bila fɔlɔ ka sɔrɔ an bɛ da don baaratako kuma na wa an ye min fana fɔ contrôle ko kuma ninnu bɛ fɔ ɲɛna sinon kɔni ni u kɔni bɛ mobili ninnu bɛ bani sɔrɔ cogo o cogo u b'o sɔrɔ sinon an t'a boli bilen an ta an ka permis an se b'an yɛrɛ la awɔ ayiwa Kumare jamana bɛɛ degunnen don sukaro yɛlɛla bi ka taa se fɔ hakɛ dɔ la camion ninnu caman valen don sukaro de la yalima mobilitigiw walima jagokɛlaw an m'a ɲɛfɔ olu ye walasa da ka don a la ko la wa an kɔni y'a ɲɛfɔ o ye an bɛ CMDR président fɔ min ye Banisu ye Banisu depuis ko nin kɛla an b'a dɔn a wulilen bɛ a bɛ cɛsiri dɔ la a bɛ cɛsiri baara la bon n kɔni b'a dɔn fana an ka secrétaire général yɛrɛ Mutari Dabo ale fana b'a dɔn a ye da caman gosi allo ayiwa chauffeur ka na mandi kosɛbɛ a tɛna kɛ crédit banna cɛ kun ayi allo an tulo b'i la Kumare voilà sisan n ko an bɛ da caman gosira
mais alisa an ka cɛ de ma bila ayiwa n'o dun ma bila alisa an kɔni b'an nɔ na kabako an tun ye fɛn kɛnɛw yɛrɛ to yen ko fɛn kɛnɛw ka commencer ka circuler a laban an bɛna fɛn kɛnɛ bɛɛ sen don a la awɔ an bɛna o décision fana bɔ fɛn kɛnɛ si tɛ don bilen an tun ye bisiw yɛrɛ to yen carte voyageurs a laban fana an bɛna carte voyageurs sen don a la hali dugu kɔnɔ bɛɛ n'u an minnu sen don a la yanni heure dama dama cɛ ni ala sɔnna n ma d'a la n'a na s'o ma awɔ a fɔlen min filɛ nin ye faamaw tulo b'a la u na wuli ka jɔ kɛ bi bɛɛ awɔ waasa fura ka sɔrɔ a la ala sɔnna Kumare awɔ Kumare naam yala camion joli ɲɔgɔnna balannen bɛ frontière la sisan dan t'a la i tɛ se ka da yɛrɛ dɔn camion fɛn fɛn bɛɛ donna frontière fɛn fɛn na frontière bɛɛ sɔgɔlen nin waati joli ɲɔgɔn ko da t'a la camion bayirika de don da t'a la ayiwa Kumare an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn ni ala sɔnna Mali y'a mɛn diɲɛmaa y'a mɛn faamaw y'a mɛn ala ka saliji k'a fura ye amin abi Kumare merci bien awɔ Georges Sedou ni mankan in kɔni i k'a dɔn chauffeur ka kuma na gɛlɛya b'u ni lakanabaw de cɛ gendarme walima polisi dondaw la i bolo don ala ka jisuma ka fɔ ami daba tumara ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dogolenw Fasiribaw n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye u ko n sɛbɛn bɛ n ka foro ma ni jiriw m'a dɔn wa b'a dɔn polisi directeur général a tɔ de ye Suleymani Traoré inspecteur général a ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye Cunga ani Balaka wuli fɛn min ye polisi ye a ka bolofara minnu bɛ yen a yɛrɛ b'i wɔlɔmɛ ni ka taa da Kɔngɔ jɔnni don directeur bɛ sin ka don de k'i jɔ o b'a sɔrɔ an b'an ka temi ni an ka foro la o b'a sɔrɔ dɔw bɛ maraba tiga ɲimi na tiga yira ne bɛ dɔw kɔrɔ dɔw kɛmɛ ka ranjarisi bɔ dɔw sen yɛlɛmɛ tabali sanfɛ u bɛ sin ka pan ka wuli k'u jɔ ten a ka to ka taa bɔ min fana kelen filɛ chauffeur la a ka to ka taa bɔdaw la naam frontière la kɔni awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Sulemani Danbele inspecteur général de police Sulemani Traoré a ko n'i y'a ta k'a lajɛ arabado utukalo tile 3 san 2022 a ye wuli ka jɔ kɛ unité ani brigade spécialisée caman bɛ yen a taara n'u dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko brigade min bɛ yen n'u ko a ma chemin de fer a taara yen de kun brigade anticriminel a taara yen brigade des stupéfiants a taara yen brigade des mœurs a taara bali yenkaw la brigade d'investigation judiciaire BIJ a taara bala yenkaw la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye polisi ɲɛmaa ye a ka nin dama in kɔni a ye nin daminɛ a bɛ waati damadɔ bɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ baara ɲuman na n'a b'a kalama k'a sigilen to a sigiyɔrɔ la n'a taara fiɲɛ bɛ nin na fiɲɛ bɛ nin na fiɲɛ bɛ nin na a b'i bolo da o kan 72 heures i bɛ nin falen i bɛ nin falen n'i m'a falen n b'i gwalo k'i fili fenêtre fɛ. C'est ça être un chef. Il y a pas de blague. Tous nam minnu ta ka ɲi félicitations nin ɲɛna nin ɲɛna nin ɲɛna nin ɲɛna félicitations i bɛ continuer nin sira fɛ n bɛ dɔ fara i ka renforcement kan. Très bien. J'aime ça. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye polisi DG inspecteur général Suleymani Traoré a ka nin dama in kɔni kɛra sababu ye cɛ caman bɛ yen minnu kun foso fasalen bɛ baarakɛyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'i fara ɲɔgɔn kan wa bɛɛ tɔnsi wulilen don commissariat la polisi bolofaraw la bɛɛ lajɛlen tɔnsi wulilen don kabi donda la polisikɛ bɛ wuli k'i kunbɛn ko mun don o yɔrɔnin bɛɛ a b'i ka ci ɲɛnabɔ k'i bila ka taa ni min tɛ se ka ɲɛnabɔ yen a b'i bila ka taa fan wɛrɛ fɛ sɛbɛnnikɛla ko ɲɛmaa ɲuman ani ɲɛmaa ka jija o de bɛ kɛ sababu ye baarakɛyɔrɔ ani fɛn min ye kɔɔri ye ale bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko polisi DG kura min ka kuma man ca min de ye ka caya an bɛ don min na ko bi a kɛlen bɛ ka cɛsiriba de kɛ wa fɛn min ye polisiw ye sanga ni waati ka bɔ ka dugu kun ni kun mɔmɔ patrouille tilegan bilenbilen fɛ u b'o de la sufɛla kɛrɛfɛ tɛ o min daminɛna waati laban ninnu na o kɛlen bɛ sababu ye kojugukɛla caman bɛ yen u ye nɛgɛ k'o bɛɛ lajɛlen sen na kɔrɔ ka t'u bila kaso bonba la payi kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan Yerima Koyi Georges Sedou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Malien indépendant sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Abulayi Jarakɛ ko a ko wuli ka jɔ ni cɛsiri jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Yohani Sedi k'a dɔn an b'an sɔn sɔrɔdasi 49 min minɛnen bɛ an fɛ yan i k'a dɔn Korowari sɔrɔdasiw la olu kunkanko Yohani Sedi k'a dɔn u ma bila sabula ɲɛtara ka sɔrɔ a ko la fɔlɔ Yohani Sedi k'a dɔn a wa taa ka segin ani kuma ani deli o kɔni bɛ maa caman de ma ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuma dɔw kun fɔra ɲinifɛn dɔw kun kɛra Mali fɛ
jɔnni sodi nka ko jɔlen don nɔ na i k'a dɔn a ma bɔ yen mali ye fɛn min ɲini jɔnni sodi k'a dɔn a bɛ n'a fɔ o caman b'a la o kɛn tɛ ban deli kɛbaa kun ye togokaw ka masakɛ de ye fɔri yasin bɛ iyadema n'o tɛ ko in bi daminɛ don min mankan wulilen jamana caman de bɛ yen minnu ɲɛmaaw y'a ɲini k'a fɔ b'u da don a la mali kun y'a jira k'a fɔ anw bɛ sɔn maa min ka kuma ma o ye fɔri yasin bɛ iyadema ye sabula ale ye taamasiyɛn ɲuman jira anw na min ye CEDEAO ka gɛlɛya tun bɛ tuma min cɛ kelen min sera ka cɛsiri kɛ ka wuli ka jɔ kɛ gɛlɛya in bɛ foni ka bɔ an da la cogo min na o kɛra ale ye o tuma ale ka kuma an bɛ kalatura ale ka kuma kan sɛbɛnnikɛla ko alamisadon uti kalo tile 4 tɛmɛnen na jɔnni sodi b'a ye k'a fɔ kuma minnu bɔra Korowari jamana na min ye Alasani Daramani Watara cɛkɔrɔba jugu ka taa Farangi ɲininka a ka sɔrɔdasi ɲɛmaw i b'a ye k'a fɔ ko balanin bɛ hali bi n'a ka bi sabula Alasani Daramani Watara maa kekun don i k'a dɔn a ko a bɛ foli ani tanuni kɛ ni ka ɲɛsin ɲininka Macky Sall ma Senegalikaw ka masakɛ jɔnni sodi k'a dɔn nin kɔni ye kuma dulonnen de ye nin bɛ n'a fɔ e ka taa fara i k'a dɔn fɔri Yasin bɛ ka dɛmɛ kɛ min fana ye an balo o ye Lagine Bisawo i k'a dɔn masakɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ye wele bila o fana ma ko ninnu kɔni bɛ nin cogo in na jɔnni sodi k'a dɔn Mali ma gɛlɛya wɛrɛ don a la koyi Mali ye fɛn minnu ɲini u jɛlen don Mali ye min fɔ cidenw ye olu mɛnna jɔnni sodi k'a dɔn maa wɛrɛ ka nani ka na deli kɛ e ko ayiwa o na dɔbɔ ko la wa min fɔra fɔri Yasin bɛ iyadema ɲɛna n'a k'o fɔ Alasani Daramani Watara ye o kɛli de balannen bɛ an bɛ donni minɛ ko bi nka a mana tigɛ dawo da la jɔnni sodi k'a dɔn Maliden a fara Korowari ka yɛrɛ kan n'o ye Ivoirien jɔnni sodi nin jamana fila bɛɛ lajɛlen ka ala deli de ye gɛlɛya in kɔni bɛ duga cogo min na sabula mankan man ɲi Mali ani Korowari ni ɲɔgɔn cɛ jamana in ye jamana kelen ye den bɛɛ lajɛlen ye jamana den kelen ye nka faama jugu n'i y'o sɔrɔ jɔnni sodi k'a dɔn i ka ko bi bala n'i ye faama kɔnɔsu kolen sɔrɔ i ka ko bi bala Alasani Daramani Watara a bɛ ɲini ka kɛ cɛkɔrɔba jugu ye sabula farafinna buna kun in sanfɛ masakɛ min bɛ yen n'a ka kɔrɔ ni cɛkɔrɔba don o y'ale ale yɛrɛ kun kan ka kɛ maa hakilima ye sa jɔnni sodi k'a dɔn gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ farafinna ni ka wuli ka t'o tasuma fa nka n'ale yɛrɛ kɛra tasuma mɛnɛbaa ye jɔnni sodi k'a dɔn a wa su bɛ ɲini ka kɔ a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungara ɲɛdingɛ dun bi kɔn kasi ma kana siga ɲɛdingɛ dɔw ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau fasiriba n'o ye Y Dunbiya ye nin y'a ka sɛbɛn ye a ko UNTM n'o ye baarakɛlaw jamana baarakɛlaw u ka lafasali tɔgɔ min bɛ o de ye UNTM ye a ye sɛbɛnni kɛ ni ka kangari da minisiri min bɛ n'o bɛ forobaca ko kunna n'o bɛ baarakɛlaw ka hakɛ kunna a ye kangari da ye kalo kelen délai k'o d'a ma a ye sɛbɛn dɔw ta minnu ye arrêté o kɔni o ma bɛ UNTM ma fiyewu sɛbɛnnikɛla ko UNTM yɛrɛ ɲɛma n'o ye Yakuba Katile kɛlɛ tigɛrɛ ale yɛrɛ de ye lɛtiri in sɛbɛn lɛtiri a y'a ci gouvernement ka maa ma maa min n'o y'u kuma ɲɔgɔn ye a ko fɛn min ye arrêté fila tara arrêté minnu n'olu bɛ kɛ sababu ye contractuel dɔw bɛ minnu tɛ jamana ka nafolo bɔta kɔnɔ olu yɛrɛ tara ni k'u don fonction publique la sɛbɛnnikɛla ko a ko ye sariya sɔsɔba de ye sabula n'i y'a ma ɲɛ k'i bɛ jamana ka contractuel ta k'a don jamana fonction publique la fo a k'a sɔrɔ contractuel ninnu tun bɛ sara jamana yɛrɛ wagandeba fɛ kɔrɔlen nka maa minnu dara ka don a y'a jira k'a fɔ jamana kundiw sara o tuma u tali ka don fonction publique la sariya sɔsɔ don maa bɔ ɲɔgɔnna don wa fɛn min kɔni ye dibi caman ye o b'a la a ko nin baara min kɛra nin bɛna ni gɛlɛyaba ye baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula maanɔ woloma de kɛra maa dɔ fisayara ni dɔ ye malikura dunko bɛɛ lajɛlen ka damakaɲa jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka kan jamana sɔrɔ ani jamana hakɛ la o tuma minisiri min ye nin baara in kɛ n'o ye ministre du travail fonction publique dialogue social a ka segin a kɔ joona a ye arrêté fila min da février kalo tɛmɛnen a ka arrêté fila in bɛɛ lajɛlen annulé yani utu kalo in gasa n'a ma annulé ni min bɔra la ni gouvernement ye min sɔrɔ u y'o laɲini wa fɛn min ye lettre in ye a kopi kelen a bɛ taa di Assimi Goïta ma kelen bɛ taa di premier ministre ma wa kelen bɛ caru diɲɛ ɲɛfɛ diɲɛma bɛɛ lajɛlen ka k'a siri kunnafoni bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges Sedou bɛ bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan sɛbɛn bɔra nin y'a bolo ko siɲɛ 600 ye maa min ye sɛbɛnni kɛ a to a de
ko ɲininka Amadu T Danzɔgɔ ko a k'i k'a dɔn a wa cakɛda dɔw kɔni b'an fɛ yan kɛnyɛrɛye cakɛda usines do Jɔni Sodi k'a dɔn olu kɔni ka maafa ani hadamaden joli sɔnsɔnli Jɔni Sodi k'a dɔn olu b'o baara la ni entreprise n'a y'i diya a fɔ ko mafieuse entreprise mafieuse min bara ka malidenw joli sɔnsɔn a tɔgɔ de ko Delta Industrie Jɔni Sodi k'a dɔn nin cakɛda in dayɛlɛlen bɛ Mali kɔnɔ maa min bɛ baara k'a kɔnɔ a ka ca caman ye Ala minɛ sa ka t'i sigi so ka Ala makɔnɔ Jɔni Sedu Mali foroba cakɛda o dɛsɛra o kɛnyɛrɛyew kan ka yiriwa min bɛ se k'a to baarakɛla caman bɛ sɔrɔ nka kɛnyɛrɛye caman de bɛ yen Jɔni Sedu minnu kɔni gɛn bɛ joli sɔnsɔn n'a ye minnu gɛn bɛ hadamaden faakun ye Jɔni Sedu i bɛ taa baara la janko nin cakɛda min n'u k'a ma ko Société Delta Industrie Société Delta Industrie Jɔni Sedu i k'a dɔn maa fabaw filɛ cɛ dunbaa filɛ i k'a dɔn k'i jigila ban o nin cakɛda in filɛ nin ye Jɔni Sedu a tɛ ku i la min kɔni ye k'a fɔ tile kelen walima miniti damadɔ i y'o kɛ baara kɔ Jɔni Sedu k'a dɔn 400 o bɛ tigɛ ka b'i sara la o tɛ kelen ye Jɔni Sedu k'a dɔn INPS ko tɛ impôt ko tɛ Jɔni Sedu k'a dɔn a wa dɛmɛ fɛn o fɛn kan ka ta ka baarakɛla sɛgɛrɛ o kelen de ye Jɔni Sedu k'a dɔn ayiwa min ye hakilinaw ye a bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ maa kelen ma min ye Mohamed Atoui i k'a dɔn Libanɛ do a bɛ zone industrielle la Jɔni Sedu nin kɔni ma Maliden yɛrɛ de filɛ fɛn ye nin ma farafin jate fɛn ye n'i y'a mɛn hadamaden ni kɛnɛ karaba Jɔni Sedu nin jɛn do a ko n'i nana baara la 8 heures i k'a dɔn fo su 20 heures Jɔni Sedu k'a dɔn ntɛnɛn fara sibiri kan o ye donko don ye a tɛ ku i la k'a fɔ hali b'i kunkolo siɲɛ k'ale ka baara bila Jɔni Sedu k'a dɔn sara tɛ ten mini yɛrɛ min bɛ sɔrɔ fana Jɔni Sedu k'a dɔn dɔ bɛ tigɛ o la n'i ye ko nin kɛ wa k'a fɔ de ye baarakɛlaw filɛ ɲɔgɔn ye la walima an bɛna ɲinifɛn kɛ walima an bɛna jate dɔw fɔ ɲɛmaa ye Jɔni Sedu o kuma tɛ yen a ko nin bɛɛ lajɛlen dilannen bɛ i y'a dɔn n'i ma ɲɛ janfa kɛli kɔ i k'a dɔn i ka dugu den dɔ bɛ wele ka fara i ka janfa la min ye chef de personnel a kɛn bɛ ka cɛ dɔ ta ko Musa Jara ayi o kɔni ka pembele ka jugu ayiwa libanɛkɛ yɛrɛ ta ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in gɛlɛyara bi fo k'a fɔ k'a to ten ni jamana faamaw ma wuli ka jɔ kɛ nin cakɛda minnu bɛ janko nin libanɛkɛ in n'u ma wuli ka jɔ kɛ k'a sɛgɛrɛ ka kangari gɛlɛn da nin ye nin laban bɛ Maliden ayiwa baarakɛla fan o fan b'a fɛ a b'a bɛɛ lajɛlen fa k'a ban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ La Révélation kɔnɔ ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan daba tunkara ni ɲi ma se ka tiɲɛ f'i ye i b'i jugu sara a b'a f'i ye piɲaki min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Mali sa jɔ Basiriba n'o ye David Keita ye n y'a ka sɛbɛn ye a ko jamanakuntigi n'o ye président Assimi Goïta ye n'a ma nakɔrɔla fura ni k'i ɲɛ yɛlɛ yɔrɔ caman na fɛn min ye a ka ministre dɔw bɛ yen minnu bɛ ka jamana janfa dɛ fɛn min ye journaliste sɛbɛnna ko a ko fɛn min ye ministre dɔ min bɛ transition ɲɛmaaya la k'a ye marché sugubulon di a sunguru dɔ ma 300 millions 300 a ɲamamuso wa appel d'offre ma kɛ awɔ e b'a sɔrɔ ɲamamuso in ka kuma dumani de ka di a ka na de ka di nin tɛ gere a gere dɛ parce que gere a gere i ta minɛ i k'an da di yan nin y'a bɛɛ ta kuma banna i ka ɲama banna ale fana dusura ko ye 300 millions 300 ministre jumɛn don dɛ min ye o boy i terikɛ in sa ne tɛrɛ bolo i terikɛ in sa joni i bɛ to ka min ka kuma fɔ ta sa i terikɛ in transition na j'ai pas d'amis ministre e ma deli ka ministre ka kuma fɔ ayi ne terite mɛ min f'i ye i bɛna ka journal de kalan n'i ye ko o kolo bɔ kalaba ta i bɛna taa nkalonda maa na min tɛ dɛ kuma in ɲɛfɔ ka na sɛbɛnnikɛla ma to a fɔ kɛ o sisan kɔni labiyara n'a ma to a fɔ ka ban o y'a kungo ye David Keita ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ baara dɔw bɛ ka kɛ cɛmancɛla fanga in na fɛn min ye jamanakuntigi a janfalen bɛ yɔrɔ dɔw la wa fɛn min ye jamana yɛrɛ a ɲɛmaayaso ye gouvernement ɲɛmaa Sogɛli Kokala Mayiga u janfalen bɛ maa caman fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ
ni ministry jamana ye danaya da kan an bɛ cɛmancɛ la fanga na waati min Asimi Goita yɛrɛ kɛmɛ ka caman bɔ a sara la k'o don jibondenw na ka fandanw dɛmɛ malidenw janen bɛ u ka hakɛ caman bɔ yan ko l'armée ani jamana yɔrɔ kolomaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min ni k'an bɔ dingɛ kɔnɔ o waati ni ministry in kɔni bɛ wusan bayi de la bajanbilaya la ministry a ko fɛn min ye cɛ in ye a ɲɛ de bɛ kalabu kalabu i b'a fɔ jɛgɛji bɔnnen bɛ jakuma tɔnna min ka d'a ye magaman don jɛman kumaba soropiyan n'a y'o ye e mana fɛn o fɛn ɲini ministry bɛ se ka o kɛ k'a la. Bon min ye ni anw ko bɛlɛ fi kelen kelen tɛ muso ninnu ma ɲi dɛ n'u tɛgɛ di kan i b'i bɔ i cogo la koyi kelen ni wusula ni siriku min b'u bolo u t'u to yen koyi i t'i kolo gɛlɛya mun na i cɛbakɔrɔtɔ i bɛ wusula gansan bɛ se ka maa fa ye la jamana wari fa ye la wusulan bara dɔ bɛ yen Nescafé boîte falen wusula la 500 o ye wusulan gansan ye e ko e ka kɛnɛ de yan maa tulu de bɛ k'o la hali jinɛ tulu b'o la u t'a to an ka dɔn mɛ naam jakuma tɛ jɔ a ka fasa la u se ko tɛ koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ministry in kɔni fɛn min kɔni ye a ye kelen kɛ ka fila kɛ ka saba kɛ o diyara a kun fɛ wa fɛn min ye muso ninnu ye u b'a dɔn koyi a ka point faible de u b'o yɔrɔnin yɛrɛ de dɔn n'u bɛna ministry ka rendez-vous la au lieu k'u ka forokiya don ka hijabu bila u kunna k'u yɛrɛ sutura u t'o kɛ koyi u bi jibu surumaninw don yɔrɔ min b'u jahanama yɔrɔ ninnu jira u jahadi yɔrɔw jira u bɛna munumunu sa alo daminɛ a yɛrɛ ni ala cɛ ne ko fa b'e la o e wo ne wo ministre wo alimami wo nous sommes des hommes on est sensibles n'u nana n'u ka dossier u bɛna da ministre kɔrɔ ka sin k'u senw yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ o tuma woro bilenman cɔ bi suru ministre la a b'a signé e ta fasa ne de don mɔr non ministre b'a signé bon voilà le Mali bon mais min fana f'i ye c'est-à-dire que il y a un fait i b'a ye jamana in cadreba caman bɛ yen burusi kɔnɔma u ma foyi kɛ kalan kɔ c'est ça aussi le problème burusi kɔnɔma nalen i ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ kalan na ka na place sɔrɔ bon e bi kɛ faama ye tuma o b'a sɔrɔ si janfara bon tulonkɛ ninnu ni Bamakɔ ka denya ko ninnu e m'olu kɛ bon ni muso ninnu minɛ u b'i sigi karabati ka den ɲɛ yɛlɛlen musoman ninnu u b'i gosi i bɛ bɔ i cogo la nin de y'an bɛɛ sɔrɔ koyi u taara n'a ye sɛbɛnnikɛla ko burusikɔnɔma kɔni ala de b'an bɔ koyi a ye baara laban min kɛ min kɛra sariya sɔsɔ yɛrɛ ye o de ye k'a fɔ muso in kɔni a sina ka sugu bulon ka DFM wele ten 300 millions a y'a signé ale yɛrɛ ye contrat signé ka contrat bila ka taa DFM fɛ ka tila ka téléphone ci a sara joona han baara banna ko kɛra po ye o a ko gɛlɛyalen don ayiwa ala de bɛ ministre in kisi aw daw tɔɔrɔ ma ala k'a ni silamɛw kisi sabula aw réseaux sociaux a bɛ cɛ in tɔgɔ fɔ sɛbɛnnikɛla de ma se ka tɔgɔ de fɔ e bɛna fɔ ne bɛ ɲɛɲini o n bɛ ɲɛɲini n b'a ɲɛɲini ka ministre in tɔgɔ ɲini ka n'a f'i ye ka muso in tɔgɔ fana ɲini ka n'a f'i ye est-ce que tu veux savoir non non vraiment ne tɛ maanifi lebu fɛ an bɛ Jakite 300 millions 30 millions tɛ koyi ko million 300 ala musonin kelen a sema ko tɛ sa Ahmed i cɔngɛ n ka te ko i ma premier min Daba Tunkara Makari tiba Mali la sabula Mali ye hinɛ jamana ye Makari masaw bɛ Basiri Dambele Ura 12 Dankɔrɔba in fana bɛ n'o ye ne kɔrɔkɛ ye Adama Traoré u ko a ma Jama Noir a bolo ka ɲi a bɛ Makari wa a ka teli Adama ye kojugu kɛ Jama Noir invisible Adama Traoré Adama ye kojugu kɛ mon grand frère de lait awɔ i bolo don a barika ala ni ja Adama bɛ tan de ala de ka ɲi k'a fɔ ja Adama bɛ tan de ne tɛna fɛn bɛ ye bilen o e tɛna foyi mɛn ne da bilen Roi 12 n dɔgɔnin don i dɔgɔnin don marakala kado Basiri Jɔni Sodi i k'a dɔn Basiri Dambɛlɛ Basiri Moktar i k'a dɔn Dankɔrɔba bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la a k'i cɛsiri cɛsiri dɔrɔn de bɛ maanifi nafa o ye tiɲɛ Jɔsi Seydou ne bɛ n bolo buga ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali Tribune o don Mali Guakura Jɔni Sodi i k'a dɔn dantɛ kɛwale la Jɔni Sodi i k'a dɔn fasotigi naamu gɛlɛya n'i y'o ye faso mankan jɔnni bɛ naamu gɛlɛya ne kɛ naamu gɛlɛya kɛ Jɔni Sodi ne de bɛ kuma ne ko ne ka naamu gɛlɛya hali bi wa min naamu gɛlɛya
Jean Sedi k'a dɔn faso kanu faso wuli ka jɔ ni faso cɛsiri Jean Sedi k'a dɔn jamana den bɛɛ lajɛlen n'a kɛli ka kan dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise Fulajɛ Bubu kumana Jean Sedi k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko ale tɛ kɛ foyi ye dugukolo sanfɛ Mali kɔ Jean Sedi k'a dɔn ale ti bonya Mali ma ale ti janya Mali ma Jean Sedi k'a dɔn ko in daminɛna Mali la wa ale bi laban Mali de la Jean Sedi nka ni ko min kɛra n'o ma ɲɛ walima n'a jɛngɛna wajibi don jamana den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Jean Sedi k'a dɔn i ka kuma a nana de mina ni ye Jean Sise sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko a ko wulikajɔ ani kuma kura min bɛ senna bi jamana kɔnɔ a ye kuma in mɛn Jean Sedi k'a dɔn jamana den bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi a kanuba ni lapasabaw bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi Jean Sedi k'a dɔn kuma fɔra kuma min ni bɛɛ lajɛlen kan ka wulikajɔ kɛ tiɲɛ ni nkalon ni k'a bɔ ɲɔgɔn na ale ta fa ye min ye n'o bi kɛ sababu ye k'ale jɛya Jean Sedi k'a dɔn a n'o dabali n'o fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ni k'a fɔ jamana denw ye o kuma kɔni maa bɔ k'a bin bɛɛ lajɛlen bi i niyɔrɔ fɔ a ko nin dossier min n'a bi senna Jean Sedi k'a dɔn sariyatigiw kelen bɛ ka bolo maana bɔ a ko tiɲɛ don Jean Sedi Mali kan ka ko k'a jɛ k'a fura Mali sɛgɛnna Mali ɲanina dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ y'o dɔn sabula jamana a faamaya i k'a dɔn ale ye yɔrɔ caman k'a la Mali ni kɛwale minnu kan ka jango camancɛ fanga mɔgɔw bɛ wulikajɔ min na ale dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale ye premier ministre ya k'a y'o dɔn a ye ministeriya kɛ jamana min kɛra sababu ye k'i kɛ maa ye diɲɛ maa k'i lakodɔn k'i tɛmɛ Jean Sedi k'a dɔn jamana tɛ se ka k'o ma fitiri wale ye a ko min kɔni ye ayiwa wulikajɔ minnu fɔra n'o ye nin dossier in Jean Sedi a bɛ dɔ fɔ faamuyali ka sɔrɔ nin sugubulo in bi fɔ don min Jean Sedi k'a dɔn ale bɔra ayiwa ministère des mines de la Jean Sedi k'a dɔn kana kɛ nafolo ministre ye ni ka kɛ premier ministre ye a ko ale yɛrɛ jamana ani ayiwa kadiribaw farala ɲɔgɔn kan ka jamana dɛmɛ ko caman na sabula min ye dossier caman bɛ yen fiɲɛw ani keleku minnu kun bɔ a la Jean Sedi k'a dɔn o dɔnnen don a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ a y'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ a ko nka Jean Sedi k'a dɔn ayiwa tiɲɛ n'a bɔra ka bi don o don Jean Sedi k'a dɔn nkalonti y'o nɔfɛ a ko kuma a bi jamana den bɛɛ lajɛlen hakili sigi Jean Sedi k'a fɔ de k'a bi yɔrɔ walima ale b'i fosi o kuma t'a la ni jamana mɔgɔ jɔra a la don o don Jean Sedi k'a dɔn n'u y'ale wele ale Bubu Sise a bɛna jamana kɔnɔ yan y'ale faso ye jamana wɛrɛ t'a bolo taa yɔrɔ wɛrɛ t'a la Mali kɔ Jean Sise dun a ko don dɔ tɛmɛna a ye gɛlɛyaw sɔrɔ o don ni bi tɛ kelen ye sabula a donnama in kama Jean Sedi k'a dɔn maa caman taara fira a kan a ka denbaya siranna a yɛrɛ ninkun siranna Jean Sedi k'a dɔn a donnama in kama sariyatigiw den na wuli ka jɔ kɛ min ye juru ye k'a bɔ ale kan na k'a fɔ foyi tɛ yen a ma fɛn kɛ a ka bila Jean Sedi o sariya kelen jamana kɔnɔ ale dalen don la a b'o sariya bonya a b'o batu sariyatigiw mana diɲɛ fɛn o fɛn fɔ Jean Sedi a dalen don a la sabula sariya ye dɔwɛrɛ de ye Jean Sedi k'a dɔn ni jalaki min bi i kana a sɛbɛntiya nin tɛ nin ye nin tɛ nin ye a b'a dɔn o bɛ Mali kɔnɔ o kuma Jean Sedi k'a dɔn n'i y'a ye waati kɛra ale yɛrɛ bɔra jamana kɔnɔ ni k'u don ani jamana faamaw ka se k'u ka baara kɛ lafiya la a ko sabula taa kasagiba min kun bɛɛ Jean Sedi k'a dɔn denbaya siranna fo k'a fɔ k'a to ten o de kɛra sababu ye waati kɛra a y'i fosi ka bɔ jamana fɛn bɛɛ lajɛlen na Jean Sedi k'a dɔn kɛnɛ ka fura k'a jɛ Mali faamaw jango transition a dalen don a la u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na Jean Sedi k'a dɔn tɛna gɛlɛya don ko la k'o tɛna ɲaami ɲɔgɔn na bin tɛna kɛ maa kan Jean Sedi k'a dɔn jamana taabolo a b'o de kɔfɛ sabula Mali kura Mali mɔgɔw b'a den bɛɛ la an bɛ donni min na ko bi Mali den bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Jean Sedi bɛɛ lajɛlen kan ka wele ka fara ɲɔgɔn kan jamana kura ka dilan fulakɛ kuma na non e tilara e tun b'a kɛnɛ fɔ ne ma kuma bi ye juma de ye sa non n bɛra ka article min fɔ tu fais semblant comme si j'ai rien dit tu as quelque chose e ma fɛ k'a kɛ komi i ma fɛn fɔ wa i y'a kɛ kuma baden fɔ bi ye juma de ye ko ɲɔ de ka ca tulu ni n ka kuma na Ashidi nin ye bagama da ye nin ɲɛngo nin ɲɔgɔnna bagama bɛ ayi ni ko mɛ kuma ko kana kuma ni ye n dadi kuma ka tulu ni k'a la tun wala kuma minnu b'i kɔnɔ k'an ka kuma in kɔkari dɛ n ye kankari de da ni Ala y'i cɛ a la n bɛ min k'i la i b'a dɔn wa tulu ni k'a la tulu ni k'a la fa de bɛ ne na tulotigɛ ye fali sɔmi o nin kun ye sɛbɛn ye n lafiyara sisan a ye min fɔ Mali tribune kɔnɔ k'u ni ce i bolo don
dama tun kana Mali tribune an b'u fo. N'i ye Bagama da ye n'i ye se bɛ ɲɛ n bɛ se boli karisa kan. I ɲɔgɔnna kuma kɔkari la tɛ. I bɛ mɔgɔw ka kuma de kɔkari. Ni kuma min fana bɛ nin ma i bɛ tulu kɔ la i ma tulu kɛ nin na. Ne b'a dɔn bere min b'e bolo. Tulu nin k'a la e y'a ɲɛ baasi tɛ. Ne kekuyalen don. Merci. Bere min b'e bolo ne b'o dɔn. I bolo don. Dama dama ne min tɛgɛ don. Mi bɔ ni sɛbɛn ye an bɛ min wele le triomphe du Mali. Makan Sidibe nin y'a ka sɛbɛn ye. Makan Sidibe ko a ko fɛn min ye wulikajɔ ani cɛsiri ye maa min n'ale dara ɲumanya na n'a ko a bɛ juguya k'a tise o kelen don maa min ka jugu o tɛ se ka kɛ maa ɲuman ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko Fatumata Batuli Ɲang n'a y'i ja a fɔ jɔkɔrɔmɛ muso min n'ale bolo kɔni ka ja n'a se ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Fatumata Ɲang Bachili Fatumata Ɲang Batuli a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛlen bɛ fɛn min kɔni ye ɲumanya ye k'a ji duuru ni k'a yaara ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ cɛ muso denmisɛn maabakɔrɔ senda setigi jeliw ani kumakɛlaw a ye dɔ di nin bɛɛ ma nin bɛɛ bɛ hinɛ kɔnɔ. Hɔrɔn b'a la. Hɔrɔngaraw journaliste aw kɔni ye hɔrɔngaraw de. Journaliste b'a la réseaux sociaux sanfɛ u b'a la a ye dɔ di bɛɛ ma a hinɛ n'u bɛɛ la. Allah Batuli Ɲang Batuli naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko ni muso ye i bɛ se k'a fɔ i t'a ye nka k'a fɔ a ka ɲumanya n'a ka cɛsiri jamana in kɔnɔ ko i m'a mɛn a kɔni o ye kuma wɛrɛ ye. Sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Batuli Ɲang fɛn min ye ɲumanya yɛrɛ ale yɛrɛ de dar'o kama sabula n'a ma ɲuman kɛ don min a tɛ lafiya o don. Sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye tɔɔrɔ bɛ maa minnu kan n'olu kan ka dɛmɛ maa minnu wulila ka b'u sigiyɔrɔ la maa minnu bɛ n'o ye firiyabaatɔw ye maa minnu bɛ n'o ye sɛgɛnbaatɔw ye k'u dɛmɛ ni balo ye dumuni siyɔrɔ ani ji ye ani fɛn min ye baara kalan yɛrɛ ye Fatumata Ɲang Batuli a bɛ nin bɛɛ lajɛlen la jɛkulu min b'a bolo n'u ko an b'i kɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi tiɲɛna jama b'a kɔ sabula an bɛ don min na ko bi hali alisilamɛw k'u dɛmɛ misiri la seli fitinin ni selibaw ani sunkalow la a bɛ nin bɛɛ lajɛlen de kɛ misiriw la sɛbɛnnikɛla ko n'a danna ko a b'a di jeliw ma i n'a fɔ yɛrɛyiranci don n'a danna ko a b'a kɛ maa minnu bɛ kuma k'a b'a d'olu ma i n'a fɔ yɛrɛyiranci don nka maa minnu bɛ yen n'o ye alisilamɛw ye se tɛ minnu ye da tɛ minnu kun a bɛ taa kɛ olu de ye wa a t'a fɛ maa ka bɔ a kalama. Wala nin de ye sɔnni ka taa réseaux sociaux walima photo ta miliyɔn 5 miliyɔn da b'i bolo miliyɔn 200 juru b'i la banque la ka na jelimuso dɔ wele walima jelikɛ dɔ wele k'o d'o ma k'i ngɔli wuli walima ka taa villa ba ye photo ta la non nin de ye sɔnni o tɛ sɔnniya o ye mun ye a bɛɛ ti di a tigiw ma o ye yɛrɛ jirantiya de ye o tu veux te faire connaître gouvernement ka sɔnni ka baara o b'i ye kɛnɛ kan tu n'as pas besoin d'aller monter sur les réseaux sociaux k'i yɛrɛ jira non. Voilà, je te donne un exemple. Je te donne un exemple. Et regarde Petit Barou a faso lajɛ a ye so min jɔ i y'a ya mini a faso la ne t'ale faso dɔw ne bɛ Petit Barou dɔn je le connais pas a so min jɔ a faso la i y'o ya c'est plus de 300 millions à pleine brousse bourse fine mais je te dis n ye Banamba Manju kɔni ka so n y'o ye. I ye Manju ka so ya? N y'o ye Banamba. Ba Seydou Sila ka so ne sira kɔnɔ Tuba. O ye faso ye. N y'o ye. Min ɲɔgɔnna tɛ waritigiw ka baara la. Bajangara. Mali kɔnɔ Baba ni tɛmɛnen kɔfɛ. O ye Seydou Nantumɛ. Misiri ye 1,5 milliard millions. N y'o ye. Voilà des exemples concrets. Jugara denmisɛnw u ka exemple ta sa Mamadou Yara kan. C'est visible mɔgɔw ɲɛ b'a la. I ɲɛ bɛ station Yara wali la. O kɛra. Nkalon don wa? O ye nkalon tɛ. I ɲɛ bɛ Ibrahima Karan yɛrɛ la ka immeuble la. O kɛra. Bon voilà, ça c'est de bons exemples. 10 millions 5 millions ta k'o di mɔgɔ ma k'o bila réseaux sociaux kan o yɛrɛ jirandiya an ye dɔ k'o la. Ne yɛrɛ fana ye so jɔ nɛgɛ la dɛ n tɔli so 2. A bɛɛ ye tɔli den 12 ye nɛgɛ la n faso la. O ye se i ye dɔɔnin kɛ. I ye dɔɔnin kɛ. I ka fisa milliard bɛ maa min bolo n'a ma fɛn kɛ faso la. Voilà. Jugaramɛdenw u k'a lajɛ ka kɔsɛgi bɛlɛ da u ka marakaw lajɛ minnu bara ka nin ɲɔgɔn na k'u faso la u ka taa faso la sa Bamakɔ ya anw ye dɔ ye o la k'an fara u ka yɛrɛ jirandiya la yan.
aux réseaux sociaux non pas du tout mais non pas du tout quand les réseaux sociaux ka Chinanga filmer et alors ça sert à quoi ni y'a que piscine doba que dore ba ni be baye réseaux sociaux ka hali Amérique baye mais faut ta ko fait kananga naboza mais qui gagne rien mais banga ko saboter mun on bena bi balo de la ko Johnny ni Johnny yɛrɛ o tɔgɔ yɛrɛ fɔ ayi ala sabali se kana moro ka fɔ moro kana nabo foyi sabanikala ko a ko batuli nyang bi ɲuman kɛ a t'a yɛrɛ jira maa minnu be i t'a filmer tɔ ye maa si ti a ditɔla ye ni ye batuli nyang bɔtɔ ye kɛnɛ kan o b'a sɔrɔ cérémonie be a kan ka taa fɛn dɔ inaugurer wala a kan ka taa fɛn dɔ di ka foli kɛ ka tɛmɛ sabanikala ko a ko fɛn min ye su fɛ a bi ɲuman min kɛ o de ka ca tile fɛ a bi min kɛ sabanikala ko ni muso yi a ko fɛn min ye ni muso in ye nin kɔni n ka ko yɛrɛ ko gansan tɛ sabula hali kɛlɛkɔrɔ bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ka taama n'a ka denmisɛnniya bɛɛ ka t'u deli a y'a kɛ Mali kama a y'a kɛ silamɛya kama a y'a ka bɔkolo kama Ami Koyita ani Kanja Kuyate ni ɲɔgɔn cɛ a taamana ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya mun ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ka ban Salifu Kanja la Itakaw la Kanja Ami jeli de finesse ni jeli muso kɔrɔba fila san 30 tabarikala ala de b'o batuli y'u bɛɛ u ka di bi o ye jada ye ala de b'a sara danbo baraji la wa danbo baraji la taa yɛrɛ jirandiya la 5 millions 10 millions sabali sa bazin furukiya na mun gɛlɛya sa tereli ni do i la i na tɔgɔ fɔ kɛ sa dɛ non an tɔɔrɔ la sa i na tɔgɔ fɔ kɛ sa dɛ i n'a fɔ jɔnni de e na b'a fɛ ka jɔnni tɔgɔ fɔ ayi sabali dɛ nam i bɛ fɛ ka don ne yɛrɛ da nisɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Fatumata Batuli Ɲang maa ɲuman don muso ŋana don jamana kan ka jigi da nin kan wa a kan ka dɛmɛ a ka baara in na a faamuyabali dɔw fɛ dɔw ko k'u b'a kɛrɛma tigɛ dɔw yɛrɛ ko k'u bɛ ɲininkali kɛ ko ne ko a bɛ nin wari in bɛɛ bɔ min sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min ta ye baara ani maa min ta ye cɛsiri ye hali n'a y'a sɔrɔ wari in bɛ bɔ sanfɛ ka bin a kan de ale ko de ko k'a di fandaw ma bien eh bien c'est tout c'est fini c'est tout baara tɛ mankan de min na o y'o de ye jɔti fiyɛ dun ne bɛ n bolo bɔ ka don a bɛ n'a hakili jigin baba na ha jɔnni sura kili ka ɲaɲa maninkɛ min ɲɔgɔnna ma da bamanan kɔnɔ fɔlɔ est-ce que maa b'ale de ladege a tɛ tariki kɔnɔ a tɛ sɛbɛnfura kɔnɔ maa m'a lakali n ye je l'ai vécu l'homme le plus riche de l'histoire merci tu as bien dit mɔgɔw b'a fɔ ko k'an ka Musa k'an ka Musa a ka fisa n'o ye siɲɛ 1000 ale y'a ta ka taa n'a ye k'an ka Musa ye so ni faliw doni sa na ka taa n'a ye ni ɲaamɛw arabu jamana na a y'o kɛ ale y'a doni ka bɔ arabu jamana na ka na n'a ye kɔnɔ an k'a dun yan k'an ka Musa taara ni wari min ye ale nana n'o ale de segira n'o ye kulu ka ɲaɲa babani ngana indari nɔngɔ ma maninga fido belebele jamanja n'a yɛlɛla ka bɔ i bɛ yɛlɛ a nɔfɛ bakɔrɔ sele wallahi k'an don Gambi an cɛ 400 ni kɔ b'a nɔfɛ so kɔnɔ 2h 3h du matin n'o sera ne erreur kɛ koyi bi ye juma de ye o pourquoi ni k'i bɛ babani ka ɲuman fɔ yan su de bɛ ko ana sa n tɛna caman fɔ sa caman ni mana ni bɔ ɲama an bɛ a ka hôtel in na a bɛ to ka bɔ bali ka bɔ de 2h 3h Gambi hôtel b'a yɛrɛ bolo yen a ka hôtel tun bɛ Marriott hôtel Jɔnni Seydou n'a balila ka bɔ o b'a sɔrɔ an sɛgɛnna kabini dugu jɛra an bɛ girin nakariden bɛɛ sɛgɛnna dɔw bɛ sin ka sɔnna ten yan'a ka bɔ 2h 3h n'a bɔra ani dɔ bɛ ɲɔgɔn ye kɛrɛda fɛ n'a ye kuma dɔ fɔ a bɛ sin k'i jan ka yɛlɛ ten n'a yɛlɛla maa b'a ɲɛna a bɛ yanni kuru in kɔnɔna bɔ a ye min fɔ maa si ma mɛn nka n'a kɔni yɛlɛla bɛɛ b'i to yen nɔ na ka yɛlɛ fa m'an dɛgɛ ti ɲɔgɔn dɛgɛ a ma fɛn bɛɛ ka yɛlɛ ten a ma yɛlɛ ni babani yɛlɛ u bɛ yɛlɛ hali n'aw ma fɛn bɛɛ ni min bɛ sunna na mankan ma woyo o sin ka girin ka wuli ten cɛ mun kɛra n b'a fɔ k'e n'an kɔ babani de yɛlɛla o fana bɛ yɛlɛ ko mun maa k'a yɛlɛla sisan o bɛ sin k'i kari yɛlɛ k'an kɔ nakariya ka jugu koyi faama nɔfɛ taama ba wo nafigi ɲɛna maa ɲɔgɔnna ye n ko o ti ɲɔgɔn fɛ a tora a bɛ minnu na ɲɔgɔn kɔ dɔ ka siriku belebeleba tigimaya la o o bina jama la sɛbɛnkuru belebeleba dɔ bɔra ka bin jamana bɛɛ y'i ɲɛ pan a kunna tabika a yɛrɛ a tɛmɛtɔ yarɔ cɛ dumanba a nana ka siriku in da ten a ko
ayiwa tagalen ɲɛfɛ tagalen kɔfɛ tagalen ɲɛfɛ ni n yɛrɛ bɛ nin ta bi sa n yɛrɛ bɛ nin ta bi n'o ko sura n'i b'a kalama min kɛ bɛ ka kilisi kɛ ka na nasi mun de don min bolo min b'a ka siriku bise e kama nin kɛnɛ in kan i bisa o o si tɛ foyi ɲɛ foyi a y'o ta ka bila a kun ko nin ye jɔnni da ye maa o tigi b'i ye wa o tigi t'i ye juya tɛ se ne fɔlɔ sabali sa sabali kɛ n ka sɛbɛn kalan yɛlɛ ko fili la bilen joie tɛ se du n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolen ko ala n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan o don John Seydou k'a dɔn coupe du monde min ye ayiwa maliden minnu bɛ jamana kɔ kan i k'a dɔn ayiwa Espagne jamana na o don san o san u bɛ coupe du monde ballon d'or de labɛn a coupe du monde ye mun ye John Seydou k'a dɔn jamana o jamana ni o den bɛ Espagne jamana na olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan min ye ballon d'or ye ka organiser u b'a kɛ coupe du monde ye i k'a dɔn ko in ɲɛmaaya a n'a bonya Mali ka ambassadeur yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan min ye Abdrahamane Babi John Seydou k'a dɔn coupe du monde in finali Mali tun b'a kɛnɛ kan c'est à dire an ka taamaden minnu bɛ taa Espagne o denmisɛn minnu ni awɔ fɛn minnu k'u fara ɲɔgɔn kan Mali John Seydou k'a dɔn Espagne jamana na an ka équipe nationale n'o ye awɔ tungana fɛ awɔ équipe ye John Seydou k'a dɔn u ka entraîneur ye Salimu Sidibe ale de bɛ nin ko in labɛn Mali gagnera Mali ye coupe du monde ta do kɛnɛ kan bi naani John Seydou k'a dɔn ayiwa Mali y'o de don a kɛra tribute ye ani minnu kun bɛ ɲɔgɔn na John Seydou k'a dɔn olu ye ayiwa bi fila don jamana min n'u k'a ma ko Honduras o jamanadenw an n'olu de taara finale la sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni kɛra nisɔndiya da ye coupe taara min ye Salimu Sidibe a n'a jɛɲɔgɔnw a ko a nisɔndiyalen don John Seydou k'a dɔn nin kɛnɛ min filɛ nin ye i k'a dɔn fédération malienne de football u kɛlen bɛ k'u bolo maana bɔ a nɔfɛ min ye Espagne an ka denmisɛnnin caman de bɛ yen min bɛ se ballon d'or na i ko kabako wa Espagne équipe caman bɛ yen an ka denmisɛnninw bara ka jouer o kuma min kɔni ye Salimu ye a ko denmisɛn bɛ yen minnu ka ballon d'or kɔnɔ n'u tɛ ballon kunu k'a fɔnɔ i n'a fɔ Ablaye Jara min ye Dibi ani Bagayogo Bakari min ye Dumɛ o ka ca Jɔnse o ka ca o kuma fédération malienne de football Bavier n'a bɛ fɛɛrɛ kɛ ka ye ɲini i k'a dɔn a k'u salo denmisɛnnin caman de bɛ yen minnu bɛ se ballon d'or na i k'a dɔn o kuma u bɛ foli ani tanuni kɛ maa ma ye wulikajɔ kɛ jɛkulu min ni o bɛɛ Espagne jamana na n'u wakili donnen don denmisɛnninw ka ballon d'or la John Seydou ko i k'a dɔn u bɛ bɛɛ lajɛlen fo fédération kɔni k'u bisimila Espagne an ka denmisɛnnin caman bɛ yen minnu bɛ se ka jouer équipe nationale la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolen k'u da kɛnɛ kan Tabatungara bi ta an b'a bila yan sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na nin ye communiqué damadɔ ye an bɛ min kɔnɔ kuma da alisilamɛw tulo kan sabula fɛn min ye président de la maison du Coran n'o ye Hadis de Touba ye u ka bureau min bɛ Bamako k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ welelen don ɲɔgɔn ye ba la min n'a bɛ kɛ sibiri don utukalo tile 6 a bɛ kɛ 20h waati